الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا وحثيثا. Wa Imam Nawawi ko Ala ka hinɛ la, ni Allah taala maa min bɛnsema ni Ala kofɔ ye sɔgɔmada Ala kofɔ ka fara wulada fɛ Ala kofɔ kan, k'o ye nɛɛma ni fasamatiya de ka d'i ma ka bɔ i mari yɔrɔ, i mari min kɔrɔtalen don, wa saraba fana ba yɔrɔ ka d'i ma dɛ. Wa maa min mana dɛsɛ nin bɛɛ lajɛlen na, e dɛsɛra sɔgɔmada Ala kofɔw kan, e dɛsɛra wulada fɛ Ala kofɔw kan, n b'i ma ni kuntala surun ye ni Ala kofɔw la dɛ. Ala kofɔ la surumani i k'o fɔ, hali n'a kɛra Ala kofɔ kelen pewu de tile kɔnɔ, kana dɛsɛ k'o kɛ. Imam Nawawi a b'a la ka lasu Ala kofɔw kan. I ma dɛsɛra ka Ala kofɔ kɛ sɔgɔmada fɛ, i dɛsɛra ka wulada fɛ Ala kofɔw kɛ, i kana dɛsɛ pewu ka Ala kofɔ kelen pewu kɛ tile kɔnɔ, kana dɛsɛ o la. Alhamdulilahi, alhamdulilahi. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ala kan fara Ala kofɔw kan, Ala kan fara Ala kofɔlaw kan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.